Da kanu in dala fɔli ma dɛ, u y'a jira ni baara ye. O tuma an bɛ o dugu barikama in de la yan su in na, ka bɛn kiraba Mamadu sallallahu alaihi wa salim ale ka surɔ taama, an bɛ o laseli kɛnɛ kan, o min bɛ ɲɛnamaya san o san ni duguba in na, n'o de ye Ɲanadugu Sirakɔrɔ ye. O tuma an bɛ dugu in cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo. Mɔgɔ o mɔgɔ se kɛnɛ, i yɛrɛ se kɛnɛ in kan yan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An ɲɛ b'a la k'a fɔ an baden caman y'an tulomagɛn kɛnɛ in kan, dugu caman nana. O tuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Waati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona ka ban o la sa, yanni kanda hakilila kan, n'o de ye farafinya danbe lakɔlɔsibaga, yɛrɛdɔn ji sɛnsɛnbaga, n'o de y'a Seki Badara Ali Sangare, alimu alama in godo, diinɛ dɔma in godo, Hayidara ka tura kelen sinzan ŋɛɲɛkɛ in godo. O tuma yanni u ka se kɛnɛ kan ka na baaraw daminɛ, fɛn min y'a ka gerebuw ye, u bɛna tɛmɛ ni kuma ɲɛbilaw ye, u bɛna tɛmɛ ni laseliw ye. O tuma an bɛ min ɲini an badenw fɛ, an bɛ min ɲini alisilama jama fɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana wajuli lamɛnyɔrɔ la, an bɛ min ɲini o de ye daden bɛɛ fɛ. Jango ni karamɔgɔ nana, denmisɛn fɛn o fɛn nana yan ka fara an balakaw kan a n'an falakaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ basi karamɔgɔ ye. O tuma n'an karamɔgɔ donna kɛnɛ kan, walasa baara in bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ wasa ani karama kɔnɔ. O tuma an b'o de kɛnɛ kan yan ka bɛn nansara kalo o tile 26, san kalo fɔlɔ, san 2025. N'i ma fili ma ɲinɛ, nin sanayɛlɛba in nin y'a tako 4nan ani dugu barikama in kɔnɔ yan. O tuma su in na ta, ni Ala sɔnna, fɛn min y'an karamɔgɔba ye, farikolo kɔni sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnnen don ka sababu kɛ su ni tile ale de bɛ taama na ŋaɲa kɔnɔ ka se ka masabalo ta la ka diinɛ lase. O la yan'an karamɔgɔ ka se kɛnɛ kan yan, an bɛna kuma kalifa a ka gerebuw la. An balimakɛ n'o de ye Saka Kulubali ye, an bɛna mikoro kalifa ale la, ale bɛ tɛmɛ ni kumaw ye. O la an bɛ sɔrɔ ka don baara hukumu kɔnɔ. An bɛ min kɔni ɲini badenw fɛ, bɛɛ lajɛlen ka kɛ basi karamɔgɔ ye, walasa an nakun ye min ye, an ka se k'o kɛ bonya kɔnɔ, karama kɔnɔ. Maa nakun ka fisa i yɛrɛ ye. O tuma hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ. Salli ala Mustafa. Min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam tasliman kasiran la yumdin amin. Astailu zikr liqa'i rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun 'alaykum bil mu'minin raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wa ba'd, summa qala Allahu ta'ala fil Qur'an: wal 'asri inna insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبعد، ثم قال الله تعالى في القرآن: ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده ويحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنه عليهم مؤصدة في أمر ممددة. هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yami taga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, sitana min kunna goyara ka bɔ Ala ka hinɛ la. An bɛ taga ɲini Ala fɛ ka bɔ a tɔɔrɔ ma. An b'an sinsin ni setigi tɔgɔ barikama ye, Ala min ye kow daminɛ ni o Ala de bɛ kow bɛɛ laban. Masa min bɛna an ɲininka an ka kɛtaw la, dogolen ani bangelen, masa min bɛna an ɲininka o la, an b'an sinsin n'a tɔgɔ barikama ye. Masa min bɛna an ɲininka an ka tiɲɛ ni an ka nkalon la, dogolen ani bangelen, an b'an sinsin ni o Ala tɔgɔ barikama ye. Masa min bɛna an ɲininka an ka koɲɛw la lahara sini, an b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye. Masa min sɔnna ka bisu in na jira ne ni aw la, an b'an sinsin ni o Ala tɔgɔ ye. Masa min sɔnna ka ɲinasa in jira ne ni aw la, an b'an sinsin ni o Ala tɔgɔ ye. O kɔfɛ, an bɛ sɔli caya an kuntigi Muhamadu kan, n'o ye Abudulayi den ani Aminata den, Madinakaw den ani Makankaw den. An bɛ sɔli a kan, a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu sɔnna ka to a kɔ ni baara ɲuman ye, an bɛ sɔli u kan. O la, ni an bɔra yen, an bɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn o fɛn bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka yamankɛ bi su in na, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, an bɛ Ɲananugu Sirakɔrɔkaw fo, u barikada k'u waleɲuman dɔn. San o san u bɛ nin kɛnɛ sanuman in sigi, nin kɛnɛ barikama in, ni o ye Ala kira ka sanayɛlɛ. An bɛna o ɲɛnamayali min kɛ balo la yan, ayiwa, nin ye ɲinan ta seli ye. O la, ka u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn, ko u ni ce u ka cɛsiri la. Olu minnu sɔnna ka nin kɛnɛ in labɛn yan, ko u ni ce. Ni an bɔra yen, an bɛ foli lase an ka usazu ma, a n'an ɲɛmɔgɔ ani an fa, n'o ye Seyidi Sɛki Ali Badara Sangare, k'a fo nin kɛnɛ in kan, k'a barikada k'a waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna ka a yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ Bamako ka na Joyila ka se Ɲananugu Sirakɔrɔ yan bi su in na, an b'a fo k'a barikada ka a waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, k'a fɔ balolakaw ye, an k'an cɛsiri. Nin baara in min daminɛlen filɛ an fɛ yen, baaraba don dɛ. N'an sera kɛcogo la, nin ye koba ye. Ko wɛrɛw bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min ni nin tɛ kelen ye, mɛ o tɛ se ka kɛ ni cɛsiri tɛ. O la, jiya de bɛ an bolo. Nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye, nin ye kɛnɛ sanuman ye, n'o ye Ala kira ka sanayɛlɛ. An fa n'an karamɔgɔ, n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare, k'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn. Ale min sɔnna ka a dusukun sanuya ka anw kala jogo ani danbe la, an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn. Ni an ma ale fo, an bɛ kɛ fitiriwale. N'an ma karamɔgɔ fo, walahi, an bɛ kɛ fitiriwale. Karamɔgɔ ye min ɲɛ an ye, n'an m'a fo dɔrɔn, an bɛ kɛ fitiriwale. O la, u ko ko ka kuma surunya, ko waati korolen don. An bɛ kuma tigɛ ka surunya. Su kelen di tila fila bɔ. Haza, salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wasalatu wasalamu ala khatimin anbiya'i Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada k'aw waleɲuman dɔn. Bi ni Ala ka diɲɛ ye, an karamɔgɔ Sɛki Ali Badara Sangare a n'a ka délégation donna Ɲananugu Sirakɔrɔ bɔla yan. O la, kuma jan tɛ anw fɛ, an bɛ bɔ dɔrɔn ka foli kɛ jama la. Vraiment, an nisɔndiyara, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. O tuma, k'a ɲini mɔgɔw fɛ, i b'a fɔ an balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na, ni karamɔgɔ ye kɛnɛ sɔrɔ, an ka mankanw fara ɲɔgɔn kan, an ka wuli ka sigiyɔrɔ di ɲɔgɔn ma, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mankan caman ye, ka telefɔniw bila silasi la. O bɛɛ kun ye walasa baara ka se ka ɲa an bolo ye. O vraiment, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada. O kɔfɛ, an b'an ka karamɔgɔ fo. N'o ye moriw ka dalucɛ mori ani morijugu ka jakuma wara Asadulahi le Galibi Bawaden Badramani den Hayidara ka tura kelen sinzan gɛɲɛkɛ cɛ min ka ɲɛnamaya bilalen don Ala ka diinɛ banbali kan Ala ka dugukolo sanfɛla la an b'ale fo walahi an bɛ su nɔ bɛɛ kɛ ka karamɔgɔ mankutu ka karamɔgɔ fo o si tɛ karamɔgɔ sara bɔ an bolo sabula ale jɛnna a ka denbaya kɔ hali bi sisan an bɔtɔ la du kɔnɔ ka na denbaya bɛ kasi la k'u ni fakɛ famana a nana ka bɔ voyage la sisan hali bi a bɛ ka jadi minɛnw ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ la olu ni ale ma fɛrɛ ni y'ale bɔtɔ ye tuguni ɔ karamɔgɔ bɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ aw minnu kama vraiment aw kan k'a jija k'a cɛsiri ale jɛnna a ka denbaya de kɔ ka na walasa ka fɛn fɔ aw ɲɛna Ala ka diinɛ la mɔgɔw juguw kɛn bɛ ka aw kunkolo ɲaami ni yɔrɔ mun ye ka na olu walawala a ye an ma yɔrɔ minnu faamu k'olu walawala a ye karamɔgɔ y'a ka denbaya de bila pour que ka se ka nin ci nin lase diɲɛ bɛɛ kɔnɔ o tuma o la an bɛ si ka karamɔgɔ mankutu yan o bɛɛ ye ka dɔɔnin fɔ a la ten sinon karamɔgɔ sara tɛ dafɛ si bolo mɔbiliw bi tiɲɛ an nɔfɛ Banikɔkaw o de la Banikɔkaw walahi ni janfa ni namara tun bɛ dugu taa ɲɛfɛ ni juguya tun bɛ dugu taa ɲɛfɛ yamma Banikɔkaw Banikɔ ye peremɛ ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ yamma jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ ka na wari ɲini na Banikɔ yan sabula ni min wulila k'ale bɛ bɛɛ sabati Banikɔ kɔnɔ yan ɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli contre o kelen de juguw dɛsɛra karamɔgɔ la juguw se banna o de la karamɔgɔ ye ɲananugu sirakɔrɔ bɔla sɔrɔ a su in na sinon n'a sɔrɔ juguw ka labɛnw sabatira u bolo k'u ka pilaw ɲɛna u bolo yamma karamɔgɔ aliko banna ɔ mɛ u dɛsɛlen se bannen Ala tilara k'a bila ka na tuguni ka na ɲananugu sirakɔrɔ bɔla yan o la aw kan ka Ala fo diɲɛ bɛɛ bɛ ka girigiri cɛba kelen min kama dugu dɔw bɛ ka sa kɛ ka mɔgɔ min ɲini ka taa u ka dugu kɔnɔ walasa a ka se ka taa hali n'a kɛra militi 5 ye a k'o kuma k'u ka dugu kɔnɔ su in na o sigi bɛ aw fɛ bɔla yan aw kan ka Ala fo aw kan ka Ala barikada aw kan ka karamɔgɔ minɛ ni bolo fila ye sabula karamɔgɔ jɛn'a ka denbaya kɔ ka na aw de ni kisi ka bɔ juguw bolo ka mɔbiliw puse sira kolen in kan minnu bɛ taa Joyila u b'a kalama Joyila sira ye min don ɔ mɔbiliw bi tiɲɛ an bɛ ka na turunayɔrɔ la wari min bɛ sɔrɔ fana mɔbili tiɲɛko kelen i bɛ se ka dugu 1000 kɛ Banikɔ yan mɔbili tiɲɛko kelen a wari ti sɔrɔ gaziwali min bɛ ta pour que ka se ka na yan o wari ti sɔrɔ turunɛ la mɔbiliw bi tiɲɛ o wari ti sɔrɔ sabula a bɛ taa dugu dɔ la wari cayalen 4000 5000 de n'o tɛ dugu dɔw la 200 300 ɔ mɔbili dun tiɲɛko kelen o ka ca ni 100,000 gaziwali bi san karamɔgɔ fɛ mɔbili ma tiɲɛ a b'o dilan pour que ka se ka na Ala ka diinɛ ɲɛfɔ o bɛɛ la fana n'o nana sigi dɔw b'a kɛ kulonkɛ ye k'a kɛ an nana wajulu yɔrɔ la wajulu jara a banna u ti taa baara kɛ n'o kumaw ye o tuma k'a ɲini aw fɛ ni karamɔgɔ ye min fɔ ɔ a k'o minɛ ka taa baara kɛ n'o ye a kana kɛ an kun taara wajulu yɔrɔ la ye ɔ a denkɛ n'aw ka garibukɛ mankan don aw Bɔkari Kulubali an bɛ bɔ kuma kɔnɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. السلام عليكم يا أخوه في الدين ورحمة الله تعالى وبركاته. أمادون أما أقول الإسلام يا أخوي كاني نباني تابع بلا جلي أو من نتيومنا على كان ما سكتي على كان كنا كنا وصلني على كان باتو كنا على كان كورتا كنا أما أفو نرجعني لكن يا أبونا كسو أنا كسو أما أنا كادي ما كل بلا جلي فو أيا دي ما كنا نفنا على كان بيننا كنا من دني على كان بيبي على كان بركة دوانا على كان بركة دوانا an ka jamana ale bi ala k'a bɔ bolo la ala k'a kan sago ye ala k'an ka denbayaw kan sago ye jali Mustafa k'a dɔn a y'a cɛsiri wa man jahada fa innama yujahidu nafsi ni maa min jijara jija y'i ta ye wa ma rabbuka bi zalam lil abid Bari maa in di maa tɔɲɔ dɛ jɔ b'a yɛrɛ dɔn n'o tɛ ala tɛ maa tɔɲɔ n'a ye a dakun ye fɛn min ye a y'a cɛsiri o bato fɛ o de ɲininen bɛ aw fɛ i k'a dɔn kɛnɛba in n'an y'a ɲɛnamaya o ɲɛnamayali ye koba ye bali kira ye sanuyɛlɛ kɛ nin kalo in na ka bɛn a don dɔ ma i n'a fɔ biɲɔgɔn ɲɔgɔn arajaba kalo tile 27 ka bɛn ntɛnɛn su ma ala ka sanuyɛlɛ kɛra o la ɔ nin fana kɛlen filɛ o ye o tuma o ye koba kɛlen ye koba kan o badenw o k'a dɔn ko caman kɛra nin si in na seli tun yera seli fana jɔgo 50 lasa jɔgo 50 saba jɔgo 50 a bɛɛ 50 ala kira tun y'a minɛ o kan maa min n'a sera ka na bɛɛ ni maamu e k'a dɔn ayiwa nabi musa tun y'o y'a ɲininka a ko ala i y'i sɔn mun na k'a ye sɔn nin sɔn jugu in na ala kira tun ɲɛna n'a ye k'a fɔ a b'a kɛ ten nka ko i ma dɔn u tɛ se nin na dɛ o tuma a ye taa ni ka segin damadɔ kɛ ala y'a bila ka 50 in bɔ a la k'a kɛ selifana jɔgo 4 lasa jɔgo 4 fitiri jɔgo 3 fayiri jɔgo 2 ani safo jɔgo 4 ko nka n'a y'a cɛsiri k'a baara kɛ a k'a baraji min o bɛ di an ma dafalen hali n'a sɔrɔ n'an ma baara kɛ e k'a dɔn ala ye filisiri masa ye o tuma o jogo damadɔni an kana to an ka dɛsɛ o la dɛ maa min ka dɛsɛ o la ka ban a kun yira selifana a bɛɛ bi duuru kan mamadenw ni hinɛ kɛra o la k'a nɔgɔya k'a kɛ tan a dakun ye nin de ye ala batoli ye jinɛ ni adamaden ye o tuma a ye ala dɔn ka ala bato an bɛ silamɛw nali diyara an ye ala ka kɛnɛ kɛ kɛnɛ wasali ye ala ka san caman kɛ an bɛ nin kɛnɛ ɲɛnamaya ala kira bonya kama ala ka yafa an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen ala ka barika don an na k'a don an niyɔrɔ la ala ka bɛɛ ɲuman se ka taa so biya mustafa allahumma salli ala muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim ma sabaq nasir al-haq bil haq والخالي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم يا ورحمة الله وبركاته. Ala waleɲuman dɔn ka dɛmɛ ni kisi ni ala fɛ ka bɔ sɛnɛ dangantɔ in tɔɔrɔ ma sitana min ye ala ka jugu ye sitana min yɛrɛ anw yɛrɛ jugu ye sitana min bɛ yen ni mɔgɔ caman kɛlen don ale sago ye bi o la yanni an ka don an ka baaraw kɔnɔ an bɛ ala deli ala k'an wɔsi ka bɔ sitana bolo o la o tɛmɛnen kɔfɛ ka laban k'a daminɛ masa tɔgɔ barikama ye masa min y'a daminɛ n'o masa kelen bɛ taa laban masa min bɛ yen n'an sigi m'o ka barikada dɔ kɛnɛ kan masa min bɛ yen n'an sigi m'o ka waleɲuman dɔ kɛnɛ kan k'o ala barikada o ka kiraba in k'a ɲini ala fɛ ne bɛ kisi ala bolo ala k'o jidi kira Muhamadu kan n'a sodenkow kan ani mɔgɔ min ka kira Muhamadu fɛ ala ka nɛmɛ sigi a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. O la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ nabaa cɛman ni musoman kelen kelenna bɛɛ lajɛlen la yarabi an nana hɛrɛ la ala k'an segin hɛrɛ la an nana ala min nɔfɛ yarabi ala k'an kɛ ka ala sɔrɔ ala k'an ka jurumuw yafa ala k'an ka hamiw nɔgɔya mɔgɔw folen kɔfɛ an bɛ foli di an ka karamɔgɔba ma n'o Badara Ali Sangare ye a n'a nɔfɛ mɔgɔw ale min bɛ yen n'a ɲɔgɔn man ca a ɲɔgɔn man ca dɛ an bɛ foli di a n'a nɔfɛ maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma a n'a ka musow a n'a ka denbaya an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma ale ye sira t'an bolo a sara foyi t'an bolo sabula ale ye wariya min ta k'a di anw sirakɔrɔkaw ma hali n'anw ye miliyari 100 fara ɲɔgɔn k'a d'a ma an tɛ se k'a sara hali n'anw y'an ka muso n'an ka denbaya bɔ k'a di ale ma an tɛ se k'a sara san'an yɛlɛ k'a ta k'a di anw sirakɔrɔkaw ma k'a bɛ a kɛ anw ye bonya ye an tɛ se k'a sara n'a ye fiyewu an b'a ɲini a fɛ dɛ a y'a ta k'a d'an ma k'an k'a bonya k'a b'a d'an ma bonya de o la sara t'an bolo dɛ o la hali an sigi m'o min ka kɛnɛ kan an bɛ fɛn min ala fɛ a bɛ fɛn min fɔ an ɲɛna o ka don an tulo fɛ an ka baara kɛ ni o ye o la n'o kɛra ale nali a bɛ nafa ɲɛ an ye mɛ n'an nana kɛ tulo gansan ye ten a bɛ ka fɛn fɔ an tɛ ka baara kɛ sini kɛ ni a ye i k'a dɔn baara a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye dɛ o la a tun ka kɛ ale fɛ an dusukun la an n'an ŋɛniɲɛ la an n'an kɛwale la an seko t'a bɛɛ lajɛlen la A cɛsirilen don diinɛ ɲɛfɛ dɛ. Cɛ min kun ye taama anw kun fɛn dɔ mun kosɔn anw ka se ka Ala ka hinɛ n'an ka nɛɛmɛ sɔrɔ. Mɔgɔ min na man sama ka bɔ sitana bolo, o sira t'an bolo dɛ. O sira foyi t'an bolo. O la an b'a fɔ a ka wale ɲuman la, k'a fɔ a ka kɛwale ɲuman la. Ala ka kɛ sijan ni kɛnɛya ye, Ala ka kɛ labanko ɲuman y'an ye. A ka minnu a bɛ minnu fɔ, Ala k'olu mɛn wolo d'an ma, a barika la k'o nɔgɔya an ye. Ala k'a mɛn hamiw nɔgɔya, Ala k'a ka hamiw nɔgɔya, Ala ka ɲɔgɔn caman yira an na, Ala k'o ɲɔgɔn caman yira an na. Kira la harama kama, kuranɛ bonya kama, sɔla rasuli. An filɛ kɛnɛ min kan nin ye, an bɛ ka nɛnɛkili sama k'o bila ka taama n'an senw ye ka na ka bolo fiyɛ an kɛrɛfɛ. O bɛ ka kɛ ni fɛn o fɛn ye, anw ti jujɔ nin si la. An sigilen bɛ ka ɲɛnakili sama ka bila ni an ti kun dɔn nin si la. Fɛn dɔ de ye nin kɛ anw ye, an b'o o masa ka kɛnɛ kan bi. Donc an b'o fo fɔlɔ ka sɔrɔ ka don baara kɔnɔ. O bɔlen kɔfɛ, an bɛ sɔnni kɛ kiraba ka sallallahu alaihi wa sallam. Diɲɛ ni lahara dara masa bɛ kira min kanu kosɔn, an bɛ sɔnni o kan. Ka da mun kan, sigi yɛrɛ kun ye o ka ko de ye bi, n'o ye o ka sanayɛlɛ ye, sigi ye o kun de ye bi. N'an bɔra yen, an bɛ naba cɛ ani musow, denmisɛn ani maakɔrɔ, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Mɔgɔw ye nɛnɛw sasa bi ka n'u sigi ka an karamɔgɔ ka a lamɛn. A diyara an ye ka a bonya an ma. An wasalen bɛ kɛnɛ nin kan bi, an nisɔndiyalen ɲagarilen an bɛ kɛnɛ nin kan bi. Ka da mun kan, n'i ye jama lajɛ, o b'i nisɔndiya. Adamaden, i mana kɛ mɔgɔ fɛn o fɛn ye, n'i ma mɔgɔ y'i ka ko la, i t'i nisɔndiya. An wasara. N'an bɔra yen, an bɛ karamɔgɔ a n'a ka mɔgɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Karamɔgɔ min bɛ yen ni a sara tɛ an bolo, i n'a fɔ an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ cogo min, karamɔgɔ sara foyi tɛ anw bolo. N'an ye diɲɛ n'a kɔnɔfɛn di karamɔgɔ ma, o t'a sara bɔ. Mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ kanu k'a layidu d'i ma, mɛ a t'i layidu dafa dɛ. Mɛ anw ye karamɔgɔ ye min ye a la, o bɛ anw bɔ. Mɔgɔ kana mɔgɔ kanu ten ni da ye. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ kanu a ka Ala ko. N'o tɛ, n'i ye mɔgɔ kanu ko forokiyajɛw k'a bɛ k'o don kɔlɔsi jɛmanw b'a bolo, mugujɛ b'a sen la, o tɛ dɛ. Mɔgɔ kɛwale de bɛ mɔgɔ kɛ ka mɔgɔ kanu Ala ko min b'a la. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ kanu Ala kama. N'o tɛ, n'i ye mɔgɔ kanu ko samiya mana se k'a bɛ tura d'i ma, ni tura ma di, kanu bɛ ban dɛ. Mɛ n'a ye ɲɔgɔn kanu Ala kama, ka ɲɔgɔn kanu kira kama, kanu foyi t'o bɔ. O ye kanu kɔda ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, an n'an ka karamɔgɔ dɔ tun bɛ yen, an tun bɛ jɛ ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Aa, Ala ye masaba ye. Ala ye nin karamɔgɔ belebele nin, Ala ye o minɛ anw na. An bɛ Ala fo la ka Ala waleɲuman dɔn. O ye karamɔgɔ jumɛn ye? An ka imamu o terikɛ belebele tun ye karamɔgɔ ye, karamɔgɔba don, Bɛnbugu lajɛ ka kalanden don. Aa, su in na an dusukun kamikaminen, an bɛ taasibila kɛ karamɔgɔ nin ye su in na. Ala k'a kɛ a kun ye kɛnɛ in kanu, n'ale bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ jɛ ka na kɛnɛ na, an bɛ na ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Kira kanu kun y'o kɛ, Ala kanu y'o kɛ. Ni Ala ye o karamɔgɔ nin mɛnɛ anw na, n'an sigira o kɛnɛ kan, a man kan fiyewu an ka wuli ka bɔ o kɛnɛ kan n'an fana ma karamɔgɔ fo ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an ma. Ala ka yafa ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. A kun ye kɛnɛ in kanuni min kɛ, Ala k'a kan n'an ye bɔda ye lahara ko in na. Ala k'a kɛ bɔda ye an n'an ye lahara ko in na. Karamɔgɔ Ali, Ala k'a kanu, Ala k'a yira mɔgɔw la, Ala k'a dɔnniya, Ala k'a yira mɔgɔw la. A bɛna fɛn o fɛn fɔ an ye su in na, Ala k'a bɛɛ lajɛlen k'an ye faamucogo ɲuman ye. Mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ lamɛn, mɛ i t'a ka ko faamu. Mɔgɔ f'i ka mɔgɔ ka laɲini dɔn ka baara kɛ n'a ye. Karamɔgɔ Ali ma na foyi kama Diɲɛ kɔnɔ a bɛ ka wula ninnu wuli an nɔfɛ fɛn jumɛn kama an ka se ka kɛ mɔgɔ tilennenw ye Ala ko la, an ka kɛ danayamɔgɔw ye, an ka musow ka kɛ cɛw fɛ fɛ yɛrɛ yɛrɛ de la. N'o kɛra an ka ɲɛnamaya a bɛ kɛ lafiya kɔnɔ an bolo, an ka duw bɛ diya an bolo. Mɛ ni o ma kɛ fiyewu, an ka sigiw tɛ diya dɛ. Bon, an bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ la yan. Asalaamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ka Ala ko ɲuman dɔn. O ko tɛmɛnen kɔfɛ ka sɔli Seydul Kawunani kan, ka sɔli Zukuwa Mahamadu kan, Zuzi Mahamadu kan, Zu Hurumati Mahamadu kan, Zu Makanati Mahamadu kan, Zu Elfadil Mahamadu kan, Muta'u Mutiyu Mahamadu kan. An badenw, Ala fo kɔfɛ ka sɔli Ala kiraba kan, o min n'o ye silamɛya baara ɲuman ye k'a bɛɛ ɲɛ yira an na. Nka hali bi an bɛ fɔɲɔgɔnya la silamɛya in na ko silamɛya k'a sɔrɔ silamɛya tɛ. N badenw, an bɛ sɔli Ala kira kan bi su na, o kan ka kɛ ka parce que su na ye su min ye, sɔli kan ka caya Ala kira kan su na bɛɛ fɛ n'i b'a kalama. N badenw, n'an bɔra yen, an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare. Nka yann'o cɛ, an bɛ Basita den fo, Bamada den fo, Sɛdi Serifu Usumani Madani Hayidara. Jɔn k'i yɛrɛ fɛ, n'i kɛr'i yɛrɛ fɛ, walahi diyagoya don i bɛ kɛ mɔgɔw fɛ. Mɔgɔ n'i kɛr'i yɛrɛ fɛ, k'i yɛrɛ manuma minɛ, o b'a sɔrɔ i ye ɲɛta dɔ ka dɔɔnin faamu kɔta la. Bamanankan don dɛ. N'an ko an bɛ Ali fɛ, fo k'a sɔrɔ Hayidara kanu b'an dusukun la. Parce que mun na an bɛ waso ni Hayidara ye, ka waso ni Ali ye, k'a sɔrɔ an kun tɛ Hayidara ko kalama kosɛbɛ, a sababu kɛ Mankutu Jala ye. Ali di jogo, a jogo jogo dusukun ɲuman, o de ye Hayidara den sama ka na yira an na k'a fɔ de ko n bɛ Hayidara fɛ, wa n nana yira an na de k'a fɔ de ko n b'a fɛ. An badenw, hakili bɛ yan dɛ. Ni jɔnw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko wajuli, wajuli kun de ye jumɛn de ye? Ka jɔn bɛɛ sera ka baara ɲuman kɛ pour que i ka bɔ baara jugu kan. Bisiw na, an bɛ Ɲɛnadugu sira kɔrɔ. Sɛki Ali Badara Sangare, ale ka munumunusa ale kun tɛ foyi wɛrɛ ye ko jogo ka dilan, jogo jogo dilan cogo di? Cɛkɔrɔba ni muso fila b'i bolo k'i k'i tilen, ko jogo ka dilan cogo di? Muso ni cɛkɔrɔba b'i bolo nɛnɛ in na k'i k'i janjo a la, a ko waati fɛ a n'a sunɔgɔ waati fɛ. N badenw, ko jogo ka dilan cogo di? Denkɛ cɛ naani bɛ du min kɔnɔ, ko aw ka bɛn o du kɔnɔ, a ka taabolo ko kɛlɛ dabila pewu. Ko n'a ye dumuni kɛ, a fa min sigilen don a kɛrɛfɛ jɔn kɔnɔ dɛ, ko denkɛ cɛ naani k'a k'a jija a bɛɛ ka barika ta ba ye ka barika sɔrɔ pour que a ka balo, hali n'a sɔrɔ aw tɛ seli, ko n'a y'o kɛ ka barika sɔrɔ k'a bɛ balo diɲɛ kɔnɔ, a ma hali n'a sɔrɔ a ka bila jahanama kɔnɔ. Ale ka cɛsiri kun dɔ ye nin ye. An badenw, ale fo ti b'an bolo parce que wajuli t'an bolo su na dɛ, talahi. Nka an bɛ fɛn min fɔ a ɲɛna dɔrɔn, an k'an jija an k'ale faamu, an k'ale faamu dɛ. Munna anw bɛ yaala diinɛ nɔfɛ mɔgɔ ni mɔgɔ, silamɛya nɔfɛ anw bɛ yaala mɔgɔ ni mɔgɔ. I bɛ kɛnɛ caman lajɛ yɛrɛ, i t'anw ye dɛ. Nka kun dɔ b'a la. Nka Ali ko mɔgɔ ma ne ci Ali ma, fa ma ci, ba ma ci, dugu ma bila. Ayi, Ala yɛrɛ de ye fɛn dɔ bila dusukolo la k'a jira ne la ko kemele min ka tiɲɛ fɔ, taa i ka yaala nɔfɛ hali n'i ma mugu sɔrɔ ka kuma. Lahara jɔ don ka taa nɔfɛ yɔrɔw la, o dilan b'i bolo. N'i y'anw ka dugu ta sisan k'a labugu, k'a ni yan cɛ lajɛ, k'a pese k'a lajɛ, min bɛ n kɔ yen su na, n'an nana k'o to yen, walahi i b'a dɔn an nana Ala ni Ala kira ko la. An badenw, cɛ in n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare ye, an ye yɔrɔ caman cogoba a nɔfɛ, ne ma mɛn dɛ, a ka gerebu caman mɛnnen don ale nɔfɛ ka sago ne kan. Nka ne ye fitinin min don ale la, walahi Ala ni Ala kira ko don. N badenw, ko waati banna, ni Ala ka diɲɛ ye, an b'a fɔ su na wajuli A bɛna sisan suna ko ka na bara ci an ye, an k'an muɲu, an ka sabali, an k'a lamɛn. Haza salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu. Ya ikhwa fi dinillah. Merci. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. An badenw, an bɛ Ala tanu ka Ala barikada. Ni nin kɛnɛ belebeleba ninnu sigi ye, ni nin kɛnɛ hɔrɔma ninnu sigi ye, ni Ala sɔnna ka nin kɛnɛ ninnu sigi nɔgɔya danfɛn o danfɛn ye, walahi foyi tɛ maa ni Ala foli ni Ala barikada tɛ. An bɛ kɛnɛ min kan, f'an k'a dɔn, n'i ko i bɛ Ala fɛ, n'i ko i bɛ silamɛya fɛ, nin ye silamɛya ɲɛtaa kɛnɛ dɔ ye. O la an b'a deli Ala fɛ, an sigira hɛrɛ la, yarabi Ala k'an wuli hɛrɛ la. Sigi in Ala k'a diya an bolo, Ala k'an dɛmɛ a la, Ala k'o kɛ kira bonya kama. Sɔli ala rasul. N'an bɔra yen, foli ni barikada ani tanu o min ɲɛsin nabaa bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka n'i se jɔ nin kɛnɛ in kan, k'a fɔ sanayɛlɛ de bɛ yan su in na, Cheikh Ali Badara Sangare de bɛ yan su in na, Ala ko kuma de bɛna fɔ yan su in na, ko Ala ka diinɛ dɛmɛ kuma bɛ fɔ yan su in na, ka wuli ka o kɛnɛ sɛgɛrɛ, ka sɛgɛn ta ka na o kɛnɛ kan, ka wuli ka jɔ kɛ fɔ i sen ka ye o kɛnɛ kan, e ni foli ka kan. O b'a yira fɛn dɔ ye dusukun sɔrɔ. O la nin kɛnɛ ninnu ye kɛnɛbaw ye, ninnu ye kɛnɛ barikamaw ye. Kɛnɛ yɛrɛ bɛ bonya ni kɛnɛ sigibaga ye ani kɛnɛ sigikun. Nin kɛnɛ in sigira kun min kama, walahi foyi tɛ Ala ni Ala kira kɔ. Ala yɛrɛ de ko ten ko ne ye adamadenw ni jinɛw ni danfɛn bɛɛ da kira kanu kama. Ni Ala y'o kɛ kira kanu kama, kira ka sanayɛlɛ sankunɲɔgɔn n'o sera, n'an nana sigi yan k'a fɔ Ala an bɛ e fo ka Ala barikada ko anw kɛra kira fɛ ka kɛ kira mandenw ye. Minnu sɔnna kira ye k'a sɔrɔ u m'a ye, o de la kira ka sahabaw tile la, kira ko mɔgɔw bɛ yen minnu ka baraji ka bon ka tɛmɛ aw sahabaw ta kan. Sahabaw ko k'o ye jɔn ye? Kira ko o de ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu ma ne kira ye, u ma ne yebagaw ye, olu sɔnna ka sunkalo sun ne Ala kama. Ne kira bɛ ka min fɔ ko Ala ko ten, olu sɔnna ka o kɛ k'a sɔrɔ u ma ne yɛrɛ kira ye, u ma ɲɛbaga ye. Aa, k'olu ka baraji ka bon. O ye jɔnni ye ni anw yɛrɛ tɛ? Anw sɔnna ka ko to Ala ta la k'a sɔrɔ an ni kira ma ɲɔgɔn ye. Minnu ye Ala kira Muhamadu Mustafa ye, anw ma olu ye. Nka cogo di anw sera ka da Ala la, anw sera ka sɔn Ala ye? Foyi ma o kɛ fo Ala danayaba sɛbɛ sɛbɛ min bɛ an cɛ la, o ka wulikajɔ de bɛ ka nafa ɲa. O bɛ ka baaraba minnu kɛ dɛ, o baara jɔyɔrɔ de bɛ ka ye. N'o tɛ anw tɛ se ka Ala dɔ ta abada. O la bi su in na ye nisɔndiya su ye, bi su in na ye cɛsiri su ye, bi su in na ye lamɛnni ani faamuyali su ye. F'an k'a dɔn an bɛ kɛnɛ min kan nin ye, surɔ an kun tɛ nin kɛnɛ kan, wa sini an tɛna kɛ nin kɛnɛ kan, parce que nin ye kɛnɛ min ye a ɲɔgɔnna man ca. Kɛnɛ caman bɛ sigi o, mɛ olu tɛ Ala kira ka sanayɛlɛ ye. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala kira ka sanayɛlɛ kɛnɛ kan, walahi a bɛ ɲini an baden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. Ni karamɔgɔ sera kɛnɛ kan, a bɛna min fɔ dɛ, a bɛna jogo minnu fɔ k'olu tun bɛ Ala kira la, kira ka sahabaw ye silamɛya dɛmɛ cogo min, olu ye cɛsiri min kɛ silamɛya la, olu ye Ala dɔn ni Ala danaya min kɛ, fɔ o de ka jira anw na yan. N'o kɛra, o jirakun de ye ka a jira anw yɛrɛ la, f'an k'a dɔn an fana ye kira yɛrɛ mando dɔ ye. Sahabaw kɛra kira fɛ cogo min, wa anw de kan ka k'a fɛ ten. Sabula a ye tɔɔrɔ mun ye anw kama, Ala kira ye tɔɔrɔ mun ye a ka sahabaw kama, ka tɔɔrɔ mun ye danfɛn bɛɛ kama. Ni danfɛnw kɛra fitiriwale ye Ala kira ma, walahi foyi tɛ kɛ danfɛnw ye ni bɔnɛ tɛ. O la an b'a deli Ala fɛ, bɔnɛ Ala kan'o k'an ye, nka foyi tɛ o kɛ f'an yɛrɛw ka cɛsiri. N'an bɔra yen, an b'an karamɔgɔ fo k'a barikada. Walahi karamɔgɔ min ni Ala ye a di anw ma, anw ɲɔgɔnna caman bɛ yen, a ɲɔgɔn t'olu bolo. Cheikh Ali Badara Sangare ko don, Ala ka diinɛ bamuru tigi min ye silamɛya ɲɛdɔn ka tila ka wuli ka jɔ kɛ ni silamɛya ye ka ɲɛfɔli k'a la. Silamɛya ɲɛdɔnba caman kun bɛ yen, olu ma se ka cɛsiri min bɛ kɛ, farifoni min bɛ kɛ ka wuli ka Ala ka diinɛ ɲɛfɔ dɛ, olu ma se k'o. Cheikh Ali Badara Sangare, i ye baara kɛ silamɛya la nin dugukolo in ka yan, nin mara in nin kɔnɔ yan, maa si ma tɛmɛ yan min ye nin ɲɔgɔn kɛ, o tɛ se ka sɔsɔ. O tariku foyi tɛ yen sɛbɛkɛlaba dɔ la min ka tariku dogolen don, o tɛ yen, bɛɛ ta dalen don kɛnɛ kan. N'i y'a ye min ma ye fiyewu, o y'a yira o ma de, o ma kɛ. O la Ala y'an sɔn belebele min na, walahi belebele don. Nka o yɛrɛ dɔnni sa ka sɔn o ye, o bɛ ka min fɔ ka da o la, aa o de kɛra gɛlɛman ye anw bolo bi, o kɛra gɛlɛman ye anw bolo. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirakun na dɔrɔn, an b'o karamɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kelen ni fila baro yɔrɔ la dɔrɔn, an bɛ baro k'o karamɔgɔ kan, an bɛ nkalonw d'a la, an bɛ fɛnw fɔ a ma, bilahi an b'o ye dafɛji la janko karamɔgɔ yɛrɛ. An bɛ kumaw fɔ a ma, an tulo ma deli k'o ɲɔgɔnna yɛrɛ mɛn ni o bɔli tɛ an yɛrɛw da. Anw ka Ala danaya bɛ sɔrɔ min ni? Anw ka Ala dɔ bɛ min? Ala ye danni kɛ fɛn o fɛn na, a ye ɲɛmɔgɔ dɔ bila a la. Ala ye mɛlɛkɛw da ka ɲɛmɔgɔ bila u la, ka adamadenw da ɲɛmɔgɔ b'a la. Ni min banna ɲɛmɔgɔya ma, i bɛ kunnagoya. Foyi ma kunnagoya se setana ma dɔ bonyali kɔ, dɔ bonyali dabilali, yɛrɛ bonya dɔ bonyali na, o de ye kunnagoya se setana ma. O la ni Ala y'an sɔn belebele la, an k'o belebele bonya. Ni Ala sɔnna bi su in na, a tɛna mɛn, a bɛna kɛnɛ kan. O y'an gɔri k'a fɔ waati min dira ma, a ka surun banna walima a yɛrɛ banna. Ɔ nka ni Ala sɔnna, Cheikh Ali Badara Sangare n'a kun bɔra, a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka wuli k'an jɔ ka belebele kunbɛn, sabu bonya ka kan ni bonya tigi ye, bonya ka kan ni bonya tigi ye, wa karama de ka kan n'a tigi ye. Ni Ala y'a di min ma, o bonya n'a ye. O la an b'an den ka bɔ kuma kɔnɔ yan, an b'a fɔ asalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Rajim. Bismillahi rahmani rahim. An b'an sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye nin kɛnɛ nin ka ya muguda nin na Ali kama. Ne kɔni ka Ali ko, ne m'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ dɛ, ne kɔni b'a la ni Ala ka diɲɛ ye. An bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ, bɛɛ fana ka dugawu kɛ, bɛɛ n'i nakun don kɛnɛ nin kan. Yarabi, Ala k'an ka laɲini ɲuman bɛɛ lajɛlen sabati. Ala ka jugumanw bi kira bonya kama. Sɔli ala. Ne ye Bamuntaka Sangare baw fila la, n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Maa o maa se se kɛnɛ kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. San o san an kɔni bɛ an jija, n yɛrɛ kun t'a dɔn n bɛ ɲinan ta sɔrɔ parce que n kun tɛ so. N y'a laɲini kɛ cogo bɛɛ la ka boli ka a sɛgɛrɛ bi. Halisa an bɛ bɛɛ fo. N'anw ko k'an bɛ fɛn o fɛn fɔ Ali ko kan yan, a bɛ se ka kɛ an bɛ k'an ka mɔgɔw mankutu. Nka Ali yɛrɛ yɔrɔ kelen maa tɛ bilen. An bɛ bɛɛ fo, ka musow fo, ka cɛw fo. Anw ma e bɛ kɛnɛ in kan, an b'aw bɛɛ fo. A bɛɛ ni cɛsiri. N'an ye fɛn o fɛn kɛ Ali ko in na, a ka dɔgɔ. Parce que a y'an bɔ sira caman kan. An yɛrɛ dusukun la, a y'an bɔ caman kan. Parce que i bɛ kuma i yɛrɛ kun kan. A ye ne yɛrɛ bɔ kuma ko caman kan. Parce que an yɛrɛ fɔlɔ la fɛn wɛrɛw la fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɛn ni. Hali sisan ni mugu k'a bɔra an ka dugu kɔfɛ, a bɛ fɔ ko n ye Bamuntaka ta ye. Nka halisa an bɛ taa, an bɛ se. Halisa an bɛ aw fo k'aw yɛrɛ barika da, aw ni cɛsiri. An bɛ bɔ kuma kɔnɔ yan. Ne tɔgɔ Sedu Jalo, Baw Bugula. Sirakɔrɔ dugutigi tɔgɔ la, ani Sirakɔrɔ imamu tɔgɔ la, ani Sirakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, an b'a fɔ ko jama bɛɛ lajɛlen salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulah. An bɛ Sirakɔrɔkaw fo dan tɛ foli min na. Ale y'anw den de ye, anw kɔni nana dɔrɔn ka na kɛnɛ seereya. Mɛ ne sigi o sigi kɛnɛ in kan, n bɛ Sirakɔrɔkaw de fo Ali tɛmɛli ye. Dan foyi tɛ Sirakɔrɔkaw la. I kɔni bɛ se ka dumuni kɛ ka dunan to mɛ i tɛ se ka kɔlɔsili dun ka to dɛ. N'i nana Sirakɔrɔ, Sirakɔrɔkaw ka premier rang o y'u ka dɔnnibagaw de ye. Bon an ma o yɔrɔ caman ka caya dɛ. Mɛ n'i nana Sirakɔrɔ, Sirakɔrɔ premier rang n'o ye rang fɔlɔ min bɛ sigi ka sɔrɔ ka mɔgɔ tɔw sigi o kɔfɛ Sirakɔrɔ, o ye Sirakɔrɔ dɔnnikɛbagaw ye. Bon n'i ye jateminɛ yan ye buguda ye. Maa si tɛ yan ko min bɔ yɔrɔ surunmanen k'o tɛ kilo kelen ye, ti kilo kelen bɔ, mɔgɔ tɛ yan. Mɛ an bɛ taa dugu la, an bɛ jama hakɛ ye dugu la koyi. Mɛ ala ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye. O filanan fɛnɛ ye wari denmisɛnnin mun ye, mun ye Ali sɛrɛbaw ou bien soit mun yɛrɛ ka kɔrɔ Ali ye ou bien a ka kɔrɔ mun ye. N'olu b'a ta nin si la n'o ye karamɔgɔya kelen ye. N'olu fana kɛlen don ka ko bɛɛ bila fana ka nɔrɔ Ali la k'a dɛmɛ. Foli filanan bɛ sɛmɛ maa mun na o ye olu de ye. Ala ko don an da la saya kɔni ye tiɲɛ ye, bɛɛ da saya la. Wa saya ye cogoya cogo min na wulibali don, lahara bɛ yen, siga foyi t'a la. N'an sera lahara ko ninnu bɛɛ b'i ka kelen ye. Donc an kɔni min kɔni fɔ nin kɛnɛ fasuguya ninnu de ye kɛnɛw ye, dalilu ye kɛnɛ mun na lahara jɔn bolo. Parce que foyi t'a siga foyi t'a la, jɔn o jɔn n'i ma kira kanu sen da yɛrɛ ko la. Silamɛya ye jɔsen 5 de ye. Seereyali kɔfɛ k'a fɔ Ala ye kelen ye, maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ, Muhamadu y'a ka kira ye. Jɔsen filanan o seli ye. Seli dira kira ma min? Seli dira kira ma sanfɛ, kira ka sanayɛlɛ seli de dira kira ma. Donc nin kɛnɛ fasuguw i ti Ali ta, i ti Balola ta, jɔn ka sanayɛlɛ de don. Ala kira. Kisi nɛ bɛ kira ba ma. Ni Ala ni kira min tɛ yen, ni silamɛya tɛ yen. U ka sanayɛlɛ de don. Donc directement i bɛ kira ka sanayɛlɛ ta. Nin kɛnɛ fasuguya ninnu na n'i ye fɛn o fɛn k'a la, bilahi bi t'a la. Komi Ala ka dɛmɛ o t'i ye quoi. An bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni fɛn mun ye o b'i ye. Ne bɛ se ka dɔrɔmɛ 1000 ou bien 50 000 moto kura san d'i ma, o bɛɛ b'i ye mɛ Ala ka dɛmɛ t'i ye. Ala ka dɛmɛ b'i ye ko mun na, o ni ko min ye jɔn sɔrɔ. Walahi an hakili la k'i ti bɔ na fiyewu. I b'i bɔ k'i jɔ bɛɛ kan, o de ye Ala ka dɛmɛ ye. Ala ka dɛmɛ b'i dɔn mɛ a t'i ye. Wa Ala ka dɛmɛ bɛ yen, siga foyi t'a la. Kɛnɛ ninnu ɲɛnamayalen ye dalilu ye. Donc an bɛ min fɔ, jɔn o jɔn ye sen bila kɛnɛ nin kan, maa o maa an bɛna ka ɲɔgɔn fari faga nkalon y'a ye dɛ. Ɲɛnajɛkɔrɔw kɔrɔ sigili kɛnɛw ka su bɛɛ bɔ olu da la, olu ti dalilu ye dɛ, ninnu de ye dalilu ye. Donc an bɛ dugawu kɛ maa o maa déplacement kɛ ka n'i sigi kɛnɛ kan, Ala ka bɛɛ lajɛlen segin n'a ka baraji ye. Amina ya Rabbi. Ya Rabbi, masa min ye sina jira n na, san yirika bɛ Ala bolo, Ala k'o jira n na, an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen. O y'an ka dugawu kɛta ye. An ko san wɛrɛ ɲɔgɔn k'an bɛɛ sɔrɔ kɛnɛ kan, mɛ dɔw ma na o. Nka o ye dugawu kɛta an fɛ dɛ, ne yɛrɛ sariti bɛ Ala bolo, ni min ta fara waati min na o bɛ segin Ala ma. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn sigi hɛrɛ la, Ala ka jɛ hɛrɛ la, Ala ka kɛ baraji, Ala ka san wɛrɛ jira an na, kira bonya kama, sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ an baden cɛ ani muso, denmisɛn ani maakɔrɔba, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An ɲuman nana cogo min na, Ala ka an ɲuman segin o cogo la, Ala k'an ka laɲiniw sabati. An bɛ sira min ɲɛ, Ala ka don an n'a cɛ, an bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala k'o nɔgɔya an ye. An ye ale n'a ka denbaya kalifa Ala ma, Ala min ka kalifa ti tiɲɛ. Kalifa wɛrɛ tɛ kalifa min kɔ, o ye Ala ka kalifa ye. An y'a kalifa Ala ma, Ala ka si ani kɛnɛya di an ma, Ala k'an ka laɲiniw sabati. Ne ta ye foli ye, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Ne tɔgɔ ye Burama Sangare ka bɔ Sirakɔrɔ Jidala. Ne fa tɔgɔ ye Seyidu Sangare, ne ba tɔgɔ ye Fulaka Sidibe. Nin yɔrɔ ninnu na anw tɛ se ka kuma kosɛbɛ, anw bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo dakuru ɲɛ kelen parce que mun na n'an nana kuma ka dan de ma, a bɛ fɔ k'an bɛ bɔ k'an ka mɔgɔ supporter k'a sɔrɔ o tɛ. Ko bɛɛ n'a kɛcogoya don. Ne yɛrɛ ye jama min ye, o ne wasa quoi. Parce que n'i nana nin buguda ninnu na ka nin hakɛ jama bɔlen k'u bɛ k'anw denkɛ a n'anw balimakɛ kunbɛn, a dun bɛna an sɔn fɔ k'an jogo fɔ, a o ye wasoko de ye, ka nisɔndiya n'o ye, ka Ala fo ka Ala barika da ni o ye, ka ban tuguni ka Sirakɔrɔ Ɲananugu Sirakɔrɔkaw fo, Sirakɔrɔninkaw ani su. Ala k'an bɛɛ sɔn ma, Ala ka dugu in Ala k'a taa ɲɛ, Ala ka dugu in Ala k'a taa ɲɛ, Ala ka bɛn Ala k'a sabati, Ala k'an bɛɛ kelen ma, Ala ka hinɛ an ka taabaa kɔrɔ ani kɔrɔlenw ma, Ala ka yafa k'u bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ka don kɔnɔ kɔrɔna barika kosɔn, Makan ni Badinɛ bonya kosɔn, sallallahu salim. Ne bɔra kuma la yan. Assalamu alaikum jama silamɛ dɔ bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ auzu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa uqlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. An bɛ foli lase jama bɛɛ lajɛlen ma k'an karamɔgɔ fo dantɛ foli min na. Dɔbugu a ye ka kuma, an ye gurupu sigi karamɔgɔ Ali tɔgɔ la, gurupu Baninko. An b'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ gurupu in ye. Gurupu président de ye n ci. An bɛ dugawu ɲini jamaba in bɛɛ fɛ, a ye dugawu sama gurupu Baninko ma. An mago bɛ karamɔgɔ ka ɲɛtaa la cogo min na, Ala ka an fanga se. An tɛ ka foyi ɲini diɲɛ kɔnɔ fɔ ni karamɔgɔ in ka dɛmɛ, parce que a y'a ka baara bɛɛ bila ko fɔ anw Baninkokaw fɛnɛ ka lafiya. Donc anw tɛ foyi ɲini fɔ ni karamɔgɔ in ka dɛmɛ a seko damayira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ tila ka foli belebele ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma, a Seyidi Sharifu Usman Madani Hayidara, a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma fɔ Bankɔni Jaginɛbugu kuru sanfɛ. An bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ la, kuma ka gɛlɛn. An tilera hɛrɛ rɔ, Ala k'an si hɛrɛ rɔ. An bɛ Ali fo. Ne ye Fatumata Balo ye ka bɔ Bonya na. Ne ni n ka tɔn nana ka na Ali fo k'a barika da. Anw ye tɔn sigi a tɔgɔ la, musojɛkulu tɔgɔ la. An bɛ Ali fo k'a barika da. Komi ne tɛ se kuma la, n bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ la yan. Ali Sangare ne ni sɛnsɛn sɔɔni a sɛnsɛn. Ali sɛnsɛn. Sara yɛrɛ baro Ala ko baro jayila sɛnsɛn. Ali sɛnsɛn. Jotigi ale ne ni sɛnsɛn dɔɔni a sɛnsɛn. Ali sɛnsɛn. Kura hɛrɛ lo kalama sɛnsɛn Ala sɛnsɛn. Ali sɛnsɛn sɛnsɛn. Kahawa wuludi jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Kahawa wuludi jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Jamani wuludi jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Kadijatu wuludi jama bi lamɛnna ne fa. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Hayidara kalanden ɲuman jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Fatima ta furu kɛ jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Zainabu furu kɛ jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Aisata furu kɛ jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Amama furu kɛ jama dun bɛ k'i lamɛnna. Ale madana tiɲɛ ko ma bi bange. Bahawa woloden jama jɔn bɛ k'i lamɛnna. Ale madana. Cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo ka laban ka Ali Sangare fo k'a waleɲuman dɔn ko Ali Sangare bisimila ɲangu sɔrɔ dugukolo sanfɛ k'a nako tan nɛgɛ ti bɔ anw Sirakɔrɔkaw la wa ko an nisɔndiyalen don a kɔrɔ tuma bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko Sirakɔrɔ dugutigi ka folikan ye min ye o ye nin ye ko Ala ka ɲuman na ko Ala ka ɲuman segin ko Ala ka siyali kɛnɛ dan n'a ma ko Ala ka siyali kɛnɛ dan n'a ma ko Ala ka jama ɲɛma dɔ a ma Ala kana degun Ala ka ka diɲɛ sara an ye an n'a ɲɛ Ala ka diɲɛ sara an n'a ɲɛ Ala ko ɲuman na baara kɛcogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye Ala k'o kɛra kanu kama kuranɛ bonya kama bidon yɛrɛ kama sala ya rasuli. Ne y'o de fɔ n ko cɛmanin sɔrɔ man diya cɛmanin yɛrɛ woloba man diya ayi cɛmanin sɔrɔli ayi baara dɔw kan Ala y'a da k'a di jɔnni ma Bahawa den ani Badaramani den Sirakɔrɔ Ɲinɛdugu Sirakɔrɔ Jeda alhamdulillah rabbil alamina k'ale kɛ Ala deli soka ye k'a di anw ma alhamdulillah rabbil alamina ɔ Ala deli soka anw ne ko n k'an t'o fɛ an b'ale don an kɔnɔna nugu la dɛ. N'i ko ko nabara ka boli walahi sentigi bɛ taa k'a to yan anw damaze an ka alijinɛ ko Bahawa den n'an bɛ k'i fɛ anw bɛ kɛ fitiriwale ye n'u na balimaya yan an bɛ cɛba jumɛn ta Mamadu Konate ni Konate bɔra yen an bɛ jɔnni ta an bɛ e Bahawa den an bɛ e de ta k'e fara o kan nka o bɛna taa anw ko aw tɛ Ali n b'i dɔn ne b'i dɔn n bɛ se ka kuma i kan Sangare Bari n bɛ i dɔn i bɛ taa don min ka na ne jelikɛ ka so o don kama aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ n'o ye ne kɔrɔmuso Batoma ye n k'a de ye e farikolo donni ka bɔ Bamakɔ o don kama o y'a sɔrɔ ne fa sudalen don i taara dugawu kɛ jara dugukolo kan Bahawa den n'a ma fɔ k'i cɛ ka jugu walahi n'a fɔra k'i cɛ ka i sɛgɛn i yɛrɛ la i b'a kalama den cɛjugu wolo walahi na a muso man ca den juman wolo a ti muso man ca fɛn jumɛn kama muso bɛ ɲɔgɔn na de barika ɲini ni fɛn jumɛn ni muɲu ni sabali Bahawa den i b'a sɔrɔ sa k'i ba ni gan tɔnima dɔnni ko tɛ k'i ba ni gan nanuma dɔnni ko tɛ k'i ba ni gan fɛn jumɛn kama Badaramani ye min fɔ k'a k'o to yen a y'o to yen musow ba minɛ yan ma awa an dan bɛɛ. Cɛkɔrɔba ɲuman min bɛ yen, alhamdulilah, arabil alamin, a ye furu kɛ, sirali fɔdɔ, n'o ye aw ye, ka furu fɛn jumɛn kama, k'a mago ye fɛn jumɛn na, ko cɛmannin min bɛ sɔrɔ n'a bɛ kɛ 3 fois 3 ye, 3 fois 3 ye i su. N'a ye ale ye, ale kanu kan k'a minɛ. Karamɔgɔ Ayidara denkɛ, n'o ye Badara ye, n'i ye ale sigilen ye bi, balo la i b'a fɔ ko a y'a denkɛ bila ka na, a n'o bɔlen don. An ko bɛɛ kɔfɛ fari ɲɛfɔ ani bari ɲɛfɔ an ko n ko ta ti tiɲɛ ye n ko n'a bɛ fɛn jumɛn kama ka na an b'u ɲami an k'an sigi a bɛ ɲami nka a bɛ ɲɛnabɔ. Cɛtigi ka kalan ne ye a ma da ni ne ye cɛtigi ka kalan ne ye e de tɛ ne fa kɔ cɛtigi ka kalan ne ye i tɛ ne dugukolo kɔ cɛtigi ka kalan ne ye i tɛ ne faso kɔ cɛtigi ka kalan ne ye cɛtigi ka ne ma ko karamɔgɔ Ayidara k'i bɛna Ala ta de fɔ Sirakɔrɔ yan. Aa filadenw ka kili ka soso ko bɔgɔ cogo de b'a la walahi na filadenw ka kili ka soso i su walahi na ni soso a bɛ sigi bɛlɛkuli kunna tɛgɛ b'a fifa ɔ mɛ n'a sɔrɔ kuru de b'i bolo kuru d'a kan walahi na tɛ b'a kalama n'i y'a da bɛlɛkuli kun wala i bɛ b'o kalama Sangare bari fulakɛ bolomali a diyara n ye fulakɛ bolomali a diyara n ye Ala ka na ni ɲuman ye Ala ka segin ni ɲuman ye nin kan de yarabi sida ni kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'an sigi ka ɲɔsi caman kɛ Ala k'an fatiya silamɛya kan Ala ka barika don na Ala ka barikamafɛn b'an na muso Ala k'u sɔn furu ma Ala y'i gɛrɛsɛgɛ muso min na ni muso ma sɔn furu ma a den tɛ kɛ banna ye bawo den kɛra banna ye sa i ni cɛsiri wa asalamu aleykum wa rahmatulah wa taala wa barakatu. Walekum ye min sɔrɔ taamara n'a ka jɔma ye ka taa sanfɛ sankolo ni dugukolo cɛlaw dayɛlɛnna kiraba Mamadi kɛrɛnkɛrɛnna Ala fɛ ka taa sanfɛ. Ɲanadugu Sirakɔrɔ dugudenw nin ye koba ye min daminɛna aw fɛ kira ka sanayɛlɛ laseli o min bɛ kɛ an karamɔgɔ Aseki Badara Ali Sangare fɛ Banikɔna mara kalifara cɛba min ma ka kɛ lasigiden ye Sherif Osman Madani Hayidara fɛ kira somɔgɔw ka kɛlɛkɛcɛ min sugandira Ala fɛ wa yɛrɛ bɛ Ala fɛ silamɛya juguw kɔtigɛbaga e kɛra tile ye min bangena kɔrɔ fɛ Hayidara ka kunu sɛgɛn n'a ka ɲani e de bi ka o nɔna tugu ka dilanni kɛ a kɔfɛ i m'i jigi sɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la fɔ Ala n'a kira ani dɔnni min b'i yɛrɛ fɛ i ye sirifidenw bɛɛ bonya ko mɔgɔ kana olu fara n'o tɛ i bi bɔnɛ kɔfɛ i ka sirifidenw kanuli o ma kɛ dalafɔli ye dɛ o dɔnna i yɛrɛ ka baara fɛ i ye silamɛya bɔ fugariya la i ko olu tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hali fankelen fɛ i ko karamɔgɔya tɛ gilekiba don ye ko karamɔgɔya ye baara de ye o bi dɔn i kɛwale fɛ o de la i y'anw kalan baara la walasa an kana ɲɛbɔ an ɲɔgɔnna wɛrɛw fɛ wuya tun y'i dogo tuɲɛ kɔfɛ e de nan'o walo k'u bila u dama fan fɛ tɔɲɔnikɛlaw tun ye se sɔrɔ i y'olu tere don u da k'i bolo to Alaba fɛ bɛnzɛnkɔniya ni juguya o b'i tun bɛ ka woyo i y'o san ka fili kɛrɛfɛ Aseki Badara Ali Sangare Badaramani Sangare den ni bawaden i bisimila ɲinan sanayɛlɛ kɛnɛ kan an karamɔgɔ an b'i bila yan sukura ka ban ni Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la kira bonya kosɔn sɔli ala Mustafa. Sangare a ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ bɔ ka an fa fo an fa fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ bɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo o ka sabali n'u ka muɲu k'an karamɔgɔ kɔnɔ o kɔ ka tila k'an balakaw fo an ba fɛn fɛn ye kɛnɛ sɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo yanni dɔw bɔ yɔrɔ ka jan wa fiɲɛ bɛ ka ci ka n'i sigi k'i den makɔnɔ aa dan tɛ aw foli la o kɔ ani an ka ɲɔdugu fɛn fɛn y'an sɔrɔ yan ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka bɔ an ka dugu la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an kɔrɔw fo an kɔrɔ minnu y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila pour que nin waajuli nin ka se ka kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ min sigilen filɛ aw ɲɛkɔrɔ nin ye n'o ye Seki Ali Badara Sangare ye karamɔgɔ cɛla bi Mali kɔnɔ cɛ min ɲɔgɔnna ka dɔgɔ an karamɔgɔ Seki Ali Badara Sangare i sɔnna o ale b'a ta la i ma sɔn o ale b'a ta la mɛ ale de ko k'ale jugu bɛ sɛgɛn ale ta tɛ dabila la o n'a y'i diya i tilen n'a m'i diya i ta kɛ mɛ ale ta tɛna dabila ɔ donc a bɛ gɛlɛya dɛ Ɔ an bɛ bɔ k'an karamɔgɔ fo n'a nalen an ka kungo kɔnɔ an nɔfɛ yan. Dan tɛ foli min na. Donc an bɛ bɔ kuma la sɔli ala rasul.